An balima Chaque Pro TV lagɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ sa aw ni ɲantuma aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni a kɛnɛ kan. Bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana kibaruya nasira kan. An b'a jira aw la k'a fɔ min ye Mali Haut Conseil Islamique maa ɲɛma n'o ye a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara fo ka taa bila Mali kɛrɛkɛ diinɛw bɛɛ lajɛlen ma a ɲɛmayaso maa bɛɛ o ye ɲɔgɔn ye belebele ni k'o kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ka saga ni min ye bato min ni a takira Gawo i ka dɔn k'a fɔ ani Moti min n'a bɛ to ka voyage kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ni bato in ka atakili o bɔra ka hakilina caman ni k'o fɔ a kan wa k'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Mali a silamɛw bɛɛ lajɛlen juma nata bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ka kuranna sanuma kalan. Ala bɛ se ka hinɛ banbatɔ minnu na minnu fatura ni bato in atakili yɛrɛ kɔn o hukumu kɔnɔna min fana ye chrétienw fana olu fana ye wele bila Mali chrétienw bɛɛ lajɛlen ma min ye dimanche don bɛɛ ka bɔ fana ka i ka dɔn k'a fɔ ala deliw ni k'o kɛ église yɛrɛ o kɔnɔna na. An b'a dɔn k'a fɔ min ye Haut Conseil Islamique maa ɲɛma ani Mali kɛrɛkɛ diinɛw mɔɔw bɛɛ lajɛlen o kun sigila ka tile kelen hakilila jagabɔ ni k'o kɛ ka ɲɛsin min ni baara jugu min ni ka dɔn k'a fɔ maa jugu y'o kɛ ka ɲɛsin an ka bato ma an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. An b'a dɔn k'a fɔ min ye a kɛnɛ kan chrétienw u y'u ka nisɔndiya ni k'o jira Mali maa ɲɛmaw la k'a jira k'a fɔ u bɛ dugawu de kɛ malidenw ye walasa i ka dɔn k'a fɔ Mali bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ ani kelenya o ka se ka don an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na min ye a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara bi na ni ale ye Haut Conseil Islamique maa ɲɛma ye a y'i damasiyɛn ye k'a ɲini malidenw fɛ ko nin waati in na Mali bɛ dingɛ kɔnɔna na wa malidenw ka se k'a bolo di ɲɔgɔn walasa min ye bɛɛ ni kelenya an ni ɲɔgɔn cɛ ani yafa ɲɔgɔnya o ka se ka sabati walasa min ye Mali ye a ka se k'a ɲɛsuma. A y'a jira k'a fɔ juma nata Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen a ɲini bɛ bɛɛ fɛ Zawiyaw kɔnɔ fo ka taa bila juma misiriw kɔnɔna na o ka jɛn ka kuranna kalan ani ka dɔn k'a fɔ dugudenw ni k'o kɛ banbaliba ye walasa an ka jamana a bɛ se ka ɲɛsuma cogoya min na. Mali transition maa ɲɛma n'o ye Colonel Assimi Goïta a n'a ka gouvernement conseil des ministres tɛmɛnen o ye hakilina falen ni k'o kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye san 63 o ɲɛnajɛ mun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna n'an kama ko 22 septembre. An b'a dɔn k'a fɔ min ye gouvernement kɔni jɛna ka laseli kɛ k'a ɲini malidenw fɛ nin ɲinata min ye nisɔndiyaba i ka dɔn k'a fɔ o tɛna kɛ ka sababu kɛ min ye an ka jamana nin waati kɔfɔlen kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na o ye hakilinaw falen min kan k'a ɲini Mali maa ɲɛmaw fɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ danga mun na ma k'a daminɛ ɲɛmayaso la ka na bila fo i ka dɔn k'a fɔ sivilakaw la bɛɛ ka nin don kelen kɛ taasi bila ye min ye i ka dɔn k'a fɔ nafolo min n'a bɛ don vɛnden ɲɛnamaya kɔnɔna na o nafolo ka ta ka hinɛ dɛsɛbaatɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu benna kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa bila gɛlɛya ye minnu sɔrɔ kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka o nafolo di u ma u ka se ka o de dɛmɛ. An b'a jira o la k'a fɔ Assimi Goïta a n'a ka gouvernement ni laseli kɛlen maliden caman y'a jira k'a fɔ ko nin ye tabarikɛla ye k'a ɲini Mali maa ɲɛmaw fɛ u ka hakilina in sɔrɔ walasa min ye i ka dɔn k'a fɔ malidenw u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jango ko maa minnu kɔni ye kɛlɛ sɔrɔ minnu ye degun kun sɔrɔ kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna na yafa bɛ se ka kɛ o ma cogo min na ko ye fɛn ko jɔnwala ko a diyara maliden caman ye kosɛbɛ ani i ka dɔn k'a fɔ malidenw fana jɛna k'a fɔ ka dugawu de kɛ ni maa ɲɛma n'o ye gouvernement ye Assimi Goïta n'a ka gouvernement ko alasa min ye i ka dɔn k'a fɔ transition ala ka a kuncɛ ɲuman ni k'o di an ma. An b'a dɔn k'a fɔ ɲina 22 a nisɔndiya a tɛna kɛ k'a sababu kɛ gɛlɛya min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na 22 min n'a bɛna ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna na nafolo min n'a bɛna don a da fɛ o y'o nafolo kɛ ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ minisiri min n'a ka baara bɛnnen don muso ani denw i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen o minisiri o ye musolakaw fara ɲɔgɔn kan muso minnu ye maires ye fo ka taa bila conseillers ma a jirala k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi muso minnu ye maire ye a bɛ taa muso 13 bɔ ɲɔgɔn la minnu kɔni maire an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira la k'a fɔ o muso in olu muso 13 fo ka taa bila maire conseillers ma o ni minisiri kɔni ɲɔgɔn ye minisiri min n'a ka baara bɛnnen don muso ani denw ka koɲɛko ma an ka jamana kɔnɔna na o ye hakilinaw kɔni falen hakilina falen kɛnɛ kan a bɔla min kan o ye de ye muso jɔyɔrɔ faso kɔnɔ muso jɔyɔrɔ sigida la muso kan ka mun de kɛ walasa jamana ka se ka yiriwa hakilinaw kɔni falila a kɛnɛ kan. An b'a jira aw la k'a fɔ minisiri kɔni n'a jira k'a fɔ ale kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala ko nin waati in na an ka jamana kɔnɔna na maire min n'a ye muso ye k'a bɛ jɔ maa 13 bɔ ɲɔgɔn la wa conseiller minnu bɛ mairie kɔnɔna na k'a bɛ jɔ maa 500 bɔ ɲɔgɔn la k'o ye fɛn i ka dɔn k'a fɔ o bɛ ɲɛta de jira an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna